Ya. Ai bukan ni filata mun yara. Mun no te no. Ko dumuni wa. E korake bi na yerdini. Una wula fege. E korake bi na wula da fe mun e be de yin ko dumuni. Ni korake mana. Tobili teke ya. Fi korake na kuma. Daraka tobe ya. Ko daraka wa. Saka ne yɛrɛ tɛ se ka kuma fɛ e ma dumuni kɛ e ma daraka dun sisan daraka tɔ min tora n y'a ta ka di gerebu ma wa i b'i kɔrɔkɛ makɔnɔ n'i t'a makɔnɔ i b'a to yen min nana e bɛ sɔn ka nin kɛ cogo di e ma tilela tobi daraka tɔ ninnu fana bɛ k'o di gerebu ma o kuma an bɛna jumɛn don o wula fɛ Saka yɔrɔ depuis ne donna nin du kɔnɔ ne ko ma jɛ ye yɔrɔ i tɛ fɛ ka furu ni sa a san bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ ne de ko ne tɛ tobili kɛ ni kɔrɔkɛ mana wa a tɛ na kɛ wa n bɛna taa da n kana tɔɔrɔ dɛ Saka mun de bɛ la tan Saka kalabanciya man di dɛ depuis wagati jumɛn ne ko k'e ka lɔgɔ ci halisa ne ka lɔgɔ bilalen filɛ lɔgɔ m'a ci ou bien e bɛ mun de nɔfɛ lɔgɔ tɛ yan lɔgɔ bɛ ne de y'a f'i ɲɛna ko bɛ ne ka kini tobi ka ne ka na tobi yan ne de y'o fɛ yan Saka n jaabi sa ne de y'o f'e ɲɛna ko bɛ ne ka kini tobi ka na tobi yan Saka sabali koyi Saka ne yɛrɛ b'e ɲininka e bɛ mun de nɔfɛ ne yɛrɛ bolo i bɛ mun nɔfɛ n bolo k'i sigi ten faden sagoya la jugu sagoya la baara mana se i t'o kɛ i b'i sigi i b'i jigi b'i kɔrɔkɛ ka bitigi de kan Saka i ma fosi fɔ fɔlɔ hali i ma fɛn miiri n'a b'i kɔnɔ hali i bɛ to bitigi fɛnɛ kɔnɔ Saka e tɛ taa ye wa ni kɔrɔkɛ sara i bɛ yan bila de min b'i kunna hali ka b'i kunna ne bɛ lɔgɔ d'e ma k'e ka lɔgɔ ci i b'i ban ina fanga kɔni tɛ ne na sisan ka tɔgɔ ci a foyi tɛ ne na e yɛrɛ ko ko tilela tobi ko fo grand frère ka na donc fanga kɔni tɛ ne na sisan ko min tɔgɔ ci Saka e bɛ kuma ne fɛ tan de ko fanga t'e la e bɛ kuma ne fɛ tan de ko fanga tɛ ne la ayi a banna sa Saka kɛra dutigi Saka e kɛra dutigi ye bi n'i y'a ye fɔlɔ e kɔrɔkɛ bɛ balo la ne kɔrɔkɛ tɛ o la ja ne sara o mais e bolo ko dumuni tɛ Saka dumuni bɛ yen koyi wallahi Saka dumuni bɛ n bolo mais kɔngɔ bɛ boden ja i kɔnɔ yan n t'a d'i ma wa da yɛrɛ n'i tɛ lɔgɔ ci a banna o i kɔrɔkɛ ne b'o maa kɔnɔ e tɛ se ka n'i sigi anw dara jugu sagoya la ten anw mana ne cɛ ka taa baara kɛ ka na o dumuni ka di ma e k'o sɔri kɔnɔ n'i tɛ lɔgɔ ci dɔrɔn a ka ɲi a ka ɲi ni dɔgɔ ci cogo don ne yɛrɛ n tila k'a ci i y'a faamu a ka ɲi o ma se nin bɛɛ ma a ma se nin bɛɛ ma kana ci dɛ a to yen mais i kɔrɔkɛ de mais a ka ɲi wallahi Saka an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban ka ye
Really? Insan kile. Nana di. Oh, nana. I sigi ka mina sisan. Awɔ. Ila kana. N bɛna san. O bale kun nana mena. Ayi, ne nana sisan. Bara yɔrɔ dun? Dutigi sugu n'a sɛgɛn. Wallahi. Sugu sɛgɛn ka bon dɛ. Turu. Wari na ko f'i k'i ka fɛn d'o ma o wa. Ma nɔgɔ dɛ. Wallahi ma nɔgɔ. Komi ne yɛrɛ ta yɔrɔ ka gɛlɛn. Sugu kɔni jara kɔni. Wallahi a fisayara yɛrɛ yɛrɛ. Aisha, kan ɲɛ basi tɛ. Wallahi. Cogo di? E kun taara min? An kun bɛ da la dɔrɔn. E tɛmɛna kan n tɛ da la. Non, ne ma jate minɛ. Nana? A dumuni kɛ ka ban. Dumuni tobi a fa ye dumuni kɛ. Ne ni Saka ye dumuni kɛ, an bɛ k'e de makɔnɔ. E ni Saka dumuni kɛ? E dɔrɔn de ta dun sa, an ye dumuni kɛ. Saka, e dumuni kɛ? Ko ne ni Saka de ye dumuni kɛ. Ne ni Saka an bɛ bɔ dumuni na sa. Saka. E dumuni kɛ? Awɔ, an ye dumuni kɛ. An mɛnna k'e kɔnɔ. E mana joona. Ne mana joona. An mɛnna k'e kɔnɔ i t'a di. Ne ka gɛlɛn. I bɛ n'i ko wa? Ou bien i t'i ko fɔlɔ i ka sɔrɔ ka dumuni kɛ? A ka nɔgɔn, ne ko ni n kora an bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ. E bɛna taa de? Awɔ, n bɛna da la. Ka n'i yɛrɛ janya dɛ, n mago b'i la kɔfɛ. N y'a fɔ. I mago jumɛn bɛ Saka la tuguni? I tɛ denmisɛnninw to k'u hakili lafiya. Ni mago b'a la, e t'a dɔn ni mago kelen min b'a la ou bien? Ne fɛnɛ t'a dɔn e mago min fɛnɛ bɛna jɔ Saka la. Wa. Ne balima de tɛ. Mago b'a la. I b'o fɔra ɲɛna, n b'o f'a ɲɛna. Kuma tɛ ne da o. Parce que ne kumana f'a fɔ ne ye mɔgɔ jugu ye tan. I b'a fɛ ka mun de fɔ? Aisha, ça va? Cogo di? An juguya. E kun ko i mago bɛ ne na? Awɔ. Ne kun ko ne mago b'i la. Comme congé bilala sisan, donc baara tɛ yen. Donc ne tun b'a fɛ an ka taa baara kɛ. An bɛ taa butigi la comme i yɛrɛ y'o kalan kɛ. Donc ni i ye minɛnw ta cogo dɔn, k'u feere cogo dɔn, ka client dɔn sisan. Donc o de tun ka di ne ye. I y'a mɛn? Donc an bɛ taa feere ni fɛn ninnu kɛ. O magasin ye 2 ye. Donc ni e sera ka a maîtriser sisan, magasin kelen an b'o di e ma. Kelen dɔ in ne yɛrɛ bɛ t'o kɔnɔ. I ka fɛn di walimɔgɔw ma, a nafa ka dɔgɔ quoi. I y'a mɛn? I kun y'a kuma fɔ ka tɛmɛ. Ne ma fɛn fɔ tuguni. E kun fɛ an ka kɛ wagati min na. Komi kalan kun bɛ yen, ne tun b'a fɛ k'a to ni congé bilala. Comme sisan congé bilala, baara tɛ yen. Comme bi yɛrɛ ye vendredi ye, n b'a to lundi la. N'Ala sɔnna lundi, i bɛ labɛn an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa la, an y'a faamu. Ala ka lundi jira n na. Amina yarabi. À part ça, basi ko wɛrɛ kɔni tɛ yen. Non, basi tɛ yen. Ni madame ka cogoya dun? Non, foyi tɛ yen nɔ. Basi foyi t'aw cɛ. I b'a dɔn, ne yɛrɛ kun bɛ fɛ ka taa Mali la. N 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 bɛ fɛ ka taa
kabiri muso fɔlɔ in ka kow kɛra i yɛrɛ kun ɲɛ bɛ n ka situation na ne ka ko bɛɛ kun ɲagamina ka na kɛ bana ye i yɛrɛ b'a dɔn ne hakɛya min kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la fɔlɔ f'a kun bɛna don hakilila bana na o yɛrɛ kun kɛra sababu ye ka musoko ninnu bɛɛ nege bɔ ne la a tun ye fɛn bɛɛ yɛrɛ de nege bɔ n na hali adamadenya ne yɛrɛ kun tɛ adamadenya yɛrɛ la bilen kabiri ne ni nin ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin bɛ ne minɛ ka ɲɛ cogoya mun na o yɛrɛ de fɛnɛ nin ka ko tɔ bonya ma ka mɔgɔya yɛrɛ nege donna o kɛra ale fɛnɛ n'i y'o muso sɔrɔ a ka kan n ka to ka ɲininkali kɛ situation na paseke ne ye dutigi de ye fɛn min bɛ kɛ du kɔnɔ ne bɛ bɔ mun bɛ kɛ ne kɔfɛ ne t'o dɔn n'a y'a sɔrɔ n'a bɛ fɛn min kɛ n'a man di ye i tun b'a fɔ n ɲɛna n b'a fɔ a ɲɛna cogoya wɛrɛ la i y'a mɛn n'a fɔ ko yɛrɛ tɛ baasi foyi k'i la mɛ kana ɲinɛ dɛ lundi n taa ɲɔgɔn fɛ wala n'i yɛrɛ sera ka ko ninnu tagabolo faamuya o yɛrɛ bɛ ne lafiya kosɛbɛ o de tun wele kun awɔ n'ale ye baara yɛrɛ tagabolo faamuya sisan dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ lafiya o ka fisa ka wali mɔgɔw na i ka baara la n'u ka tila k'i ka wari ta ka boli n'a ye n'i yɛrɛ balima b'a la i ko bannen a bɛ ni yira n na Nana e wele ya awɔ ne tun b'a fɛ ka ci dɔ f'i ɲɛna a ka di awɔ a ka di kosɛbɛ yɛrɛ mun ye n dɔgɔ ka pari n dɔgɔ ka Saka Saka awɔ i b'a dɔn sisan congé bilala baara tɛ denmisɛnnin si bolo u tɛ to foyi la gɛrɛnnasigi wali kelen yaala caman hadamaden yaalaɲɛlaba fan bɛɛ b'i la dɛ ne tun b'a fɛ ni Saka n ta baara yɔrɔ ɲɔgɔn fɛ komi butigi la ɲɔgɔn fɛ komi ale yɛrɛ bɛ ka o kalan kɛ sisan ni a sera ka minɛnw ta cogo dɔn k'o feere cogo dɔn ne yɛrɛ bɛ lafiya n ka baara kɔnɔna na tuma bɛɛ walimɔgɔ dɔ bolila n'i ka wari ye o bɛ bɔ a la i b'a dɔn bi danayamɔgɔ sɔrɔ man di n'i yɛrɛ balima bɛ k'i ka bitigi feere man di k'o bɔ ayi kuma yɛrɛ tɛ na e bɛ nin dɔgɔkɛ Saka de ta ka taa bitigi la ni ne ko ne bɛ kuma sisan i tɛ n'a faamu i bɛ nin balimakɛ Saka de ta ka taa n'a ye bitigi la yɔrɔ Saka de ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye e de bɛ taa baarayɔrɔ la ne de ni Saka bɛ kɛ yan hali ne ka wari misɛnninw Saka b'a ta i bɛ ka siran zonko min yɛrɛ walayi n'i taara ni Saka ye bitigi la Nana k'a kɛ ko Saka bɛ olu bɛɛ kɛ e ma se k'o fɔ ne ɲɛna fo bi e ye n'o fɔ ne ɲɛna bi ne mana n'o fɔ aw ka balimaya kɛ n bɛ siran tɔgɔ kana tiɲɛ komi zenna i yɛrɛ i y'a sara de i bɛna taa i ka bitigi kɔnɔ bitigi nin dun cili wa a ɲɔgɔnyaba de bɛ Saka la e man di Saka ye koyi hali o dogo ne yɛrɛ ɲɛ de ye Saka ye Saka bɛ ka fura dɔw don e kama a y'i kɔ don ne taara bɔ e fɛ e ka di Saka ye Saka bɛ fɛ yɛrɛ ka sa yɛrɛ de a ne yɛrɛ kulo fana y'o mɛn a da k'e ka sa ale k'e tiɲɛ ta ko n'ale ye tiɲɛ ta ne ye o ko ne bɛ bɔ du nin kɔnɔ i man di Saka ye koyi ni Nana n bɛ se ka kɛ e ɲɛna so kɔnɔ cogo di e m'o fɔ ne ɲɛna o de dabaliban bɛ ne la ne lamɛn sa e de balima don aw bɛ fa la aw bɛ ba la i ne m'a zere kelen kelen don o don ne bɛ e da la tɛtɛ mɔgɔw bɛ na mun fɔ
Saka dala beli ni saka y'a da i la saka bɛ taa nin fɔ kare kɔnɔ mɔgɔw ye a bɛ weleli kɛ village la u tɛ n'a fɔ k'i ye musonin furu ko man ɲi ne b'a labɛn ko ɲuman de k'a bɛrɛ bɛn walasa e kana bɔ a kalama mais komi i yɛrɛ ko i bɛna taa n'a ye bitigi la ne kɔni taara n'a ye bitigi bɛ bi ne taara n'a ye dɛ bitigi bɛ bi ne balima de don o donc ni balima ye sira dɔw kan donc i b'a bila ɲuman sira la i b'a dɔn yaalaba ninnu fɛnɛ filɛ nin ye ninnu tɛ mɔgɔ maracogo ye mais ni a yɛrɛ bolo bɛ wari la sisan i komi e bɛ ka wari misɛnnin ko min fɔ peut-être n'a a ɲɛ dara wari kumaba kan a bɛ sɔn ka maloya olu ko ninnu na a b'a dabila quoi t'a sɔrɔ wariko de b'a la e bɛ ka miiri balimaya la saga tɛ ka miiri a la dɛ ne ye balima ye saga bɛ woro bilenman dɔ dugu jukɔrɔ e kama a bɛ miiri o la e de bɛ ka miiri balimaya la dɛ i bɛ ka miiri balimaya la saga tɛ miiri balimaya la dɛ i tile kelen man di saga ye n bɛ fɛ k'o de f'i ye n'i tɛ ne lamɛn a ka ɲi parce que a kana fɔ ko ne nana ka na ka kow tiɲɛ ka ka balimaya fara ne tɔgɔ ka tiɲɛ ten a y'a ka ko jɛra yɛrɛ mais n'a banna don o don bi binna ne bɛ ka minɛn ta ne bɛ taa ne tɛna to saga bolo yan dɛ saga ne kɛ tan ka ne kɛ tan i ma fɔ ŋɔmi ne tɛ kɛ ten komi ne di ladi dalen tɛ ne la kɛ n balima komi balima tɛ ne la o tɛ yan a b'i bolo yen hali sisan ne bɛ saga bila yɔrɔ lɔgɔ ci la saga tɛ sɔn ayi mais ne yɛrɛ ɲɛna saga kun bɛ dɔgɔw ci yan nɔ ka tila ka taa ni e ka ɲɔw ye mansin na e ɲɛna saga bɛ ne bɛrɛbɛrɛ kabako depuis e b'i kɔnɔ ne ni kasi de bɛ ɲɔgɔn na saga b'i sigi ka gɛlɛn tɛ yɛlɛ ne musotɔ de bɛ lɔgɔ ci ne de bɛ taa n ka ɲɔ si walayi saga hali ne ko saga b'a ɲɛjugu jɔlen saga ye ne ladon o don ko so kɔnɔ k'a bɛ ne bugɔ saga ye ne bugɔ ko ne y'a f'i ɲɛna k'a tɛ ne to yen bi mun f'i ɲɛna a na mɛn i ka to ta la a nata ni saga ye bitigi la ni kɔni taara ne kɔni ni bitigi bina dɔrɔn ne fɛnɛ bɛ taa n tɛna se ka to yan ka kɛ ŋɔmi ye. ok n'i ko ten n bɛna jateminɛ i y'a mɛn ka jumɛn jateminɛ e saga tɛna taa a banna da yɛrɛ i taara n'a ye bitigi bolo tɛ ni saga taara bitigi kɔnɔ dɔrɔn walahi saga bɛ taa don min na o don aw bɛ segin ka na so gansan de sɔrɔ yen ni so gansan i n'a fɔ n'i ye so jɔli dɔrɔn ko so ko n bɛ yan ne a banna ni so nafa tɛ ne kan i bɛna so gansan sɔrɔ so bɛ tobili kɛ so b'i makɔnɔ i tɛna ne fɛnɛ jɛ ɲini e nana e bɛ yan saga de kama wa e bɛ yan ne de kama ne bɛ e de kama saga t'e fɛ a tɛ ne fɛ saga bɛ ne bila so kɔnɔ ka bisa ta saga bɛ ne bagabaga ne fari bɛɛ ye jeli saga bolo saga bɛ ne bagabaga ko ne y'a fɛ k'a bɛ ne faga kana fɔ a ɲɛna dɛ n'i y'a fɔ a ɲɛna wala a bɛ ne bugɔ kana fɔ a ɲɛna dɛ ne yɛrɛ bɛ wuli cɛ ni ayiwa attends ne ko ne bɛ sigi o de la walima kɛnɛkan ta de don de nin bɛɛ bɛ kɛ fɛnɛ e tɛ fɛn fɔ ne ɲɛna ko saga kɛta a tɛ fɔ ɲɛna ok n'a kɛra cogo min Hey, Sarah. Madam. Ne ka bɔ kɛnɛ ma. E bɛ ka ne lajɛ tan cogo di mun de kɛra? Sakaw ne yɛrɛ de t'a dɔn e bɛ min nɔfɛ ne bolo minɛ. Ni ne ɲininka e bɛ mun de nɔfɛ ne bolo? I t'i ka subagaya dabila ne da la. I bɛna taa ne cɛ ka bitigi la mun de la? Bitigi nin i bɛna taa mun de ɲini ye? E fɛ e bɛ place sɔrɔ bitigi nin na? Ala Saka i place tɛ yen wa i tɛ place sɔrɔ wa i tɛ taa yɛrɛ. Ne joli kabini e ni kɔni dabila i b'i ma gɛrɛ la dɛ
ngata bitigi la dɛ ay wala ka fɔ ɲɛna saka ne taara bitigi la kɔni ne fɛnɛ bɛ nin dubla I tɛ taa yɔrɔ si o subagaya tɛ kolokoloya e cɛni yɛrɛ de kolola ka jugu Nana sabali sa I b'a dɔn I cɛ de ye ne ye ne bɛ ka kuma sugu dɔ bɛ ne tɛ fɛ k'a f'i ma n kɔrɔkɛ bonya kosɔn ko sugu dɔ bɛ ne tɛ fɛ k'a k'i la n kɔrɔkɛ bonya kosɔn I yɛrɛ ni mɔgɔ y'i bonya I yɛrɛ k'i yɛrɛ bonya mun de kɛra e ka sira jumɛn bɛ o la saka a ɲɛna ta wallahi a ɲɛna ne cɛ ye n'a fɔra I ɲɛna ko ne nana cɛ bɛ kɛ e bɛ da la ko ne cɛ ye est-ce que saka e ka kɛnɛ wa ne de ko I tɛ taa bitigi na wa I tɛ taa saka de e yɛrɛ de ko man di ne ye I ne tun b'a dɔn wallahi bilahi ko dɔgɔkɛ bɛ ne cɛ nin bolo n'a tun y'a fɔ ne tun tɛ furu ne bɛ den sɔrɔ sisan den tɛna se ka fɛɛrɛ du kɔnɔ I b'a place ta I bɛ n'i jigi da an ka bitigi kɔnɔla fɛnw kan hali den tɛ se ka fɛɛrɛ a tɛ n'a fa ka tiɲɛ sɔrɔ e saka de bɛna bɛɛ ta wa ne de fɛnɛ ɲɛnɛma ɲɛnɛ ne de ɲɛnɛma ɲɛnɛ o fɛnɛ tɛ kɛ saka o tɛ kɛ fo ka dugukolo meleke I tɛ taa bitigi na bi I tɛ taa sini a diyara I ye a ma diya I ye saka ne nana de ko k'e tɛ taa wa I tɛ taa Nana ne tɛna dɔ wɛrɛ fɔ ne bɛ Ala deli Ala ka I falen ne bɛ Ala deli Ala ka I kɔnɔ jɛya ne bɛ Ala deli Ala k'i hakili fana falen ka hakilina ɲɛnama don I la I y'a faamu wa ka d'a kan I bɛ ka kuma minnu fɔ ni e yɛrɛ t'a dɔn wa juguya ma ɲi dɛ wa ɲɛngoya fana ma ɲi I y'a faamu ka adamaden ye ten a ma foyi k'i la k'a ɲɛngoya bi ka juguya ta k'a sɛgɛrɛ kɔlɔlɔbaw de b'a la nka n'i deli hali bi I ka sabali I k'i muɲu I y'a faamu deli ka sabali ka nin ko ninnu bɛɛ dabila nin bɛɛ ye manamana ko ye I y'a faamu a banna sa o e de bɛna ne ladiya saka e de bɛna ne ladiya saka ne tɛ changer bi n tɛna muɲu bi o saka dɛ ne yɛrɛ ma du bila ne tɛ lafiya saka I bi man di ye I sini man di ye I sinikɛnɛ man di o kɔta man di I yɛrɛ de man di wa I tɛ place sɔrɔ yan a banna wa I tɛ taa bitigi na dɛ I tɛ taa bi I tɛ taa sini kɔrɔ dɔgɔma k'e bɛ olu fila fara ka bɔ ɲɔgɔn na e de mana sɔrɔ du kɔnɔna yan o kɔrɔ b'a jira ni mansaw tun bɛ yan nɔ I tun b'olu fana bɛɛ gɛn ka kɛ kɔsɔ ne ne m'a f'e ɲɛna ne tun b'a dɔn ko balimakɛ b'a la saka ne tun tɛra surtout ne nana bɛn balimakɛ min fɛnɛ ma o tere saka yɛrɛ de tere ma ye depuis ne donna nin du kɔnɔ yan ne ma den sɔrɔ wa a bɛɛ ere a bɛɛ ere Ala kama sabali I y'a faamu I ka den sɔrɔ ne nɔ tɛ I y'a faamu I ka den sɔrɔ ne nɔ tɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka den ɲɛnɛma ne bɛ den sɔrɔ koyi a diyara ye a ma diya ye ne bɛ den sɔrɔ e saka e bolo bɛ min kan ne bɛ bolo ta ka bɔ a kan mɛ I tɛna ne den ne place ta ne ka kuma fɔra a banna wa I tɛ taa bitigi la bi I tɛ taa sini k'an bɛɛ kɔ hali n'i ma fɔ k'an bɛn e tɛ na ko ne ka changer dɛ ale bɛ dugawu kɛ dɛ woro saka ye ne faga bi mɛ n cɛ bɛ na b'a manipuler tuguni sa k'a da la cogo dɔ la kɛ saka e bɛ ne dɔn Ala kan an bɛ se ka taga san e tilala awɔ ne tilala saka I tagali ma bɔ dɔɔnin kuwa mɛ ci dɔw bɛ yen n bɛ tila k'o ɲɛf'i ɲɛna y'a mɛn an bɛ tagali bila semaine wɛrɛ y'a mɛn o kari kɔni a ka di n bɛ tila k'a ɲɛf'i ɲɛna mɛn ok problème t'a la voilà voilà saka en fait ne tun ye ɲininka ko mun bɛ ne nana cɛ e m'a fɔ foyi t'a cɛ foyi t'a cɛ ko foyi t'a cɛ nana dun ye kuma dɔw fɔ ne ɲɛna ko ale bɛ bila a ka ciw la sisan k'i tɛ sɔn k'a ka ci kɛ donc I tɛ sɔn ka lɔgɔ ninnu ci I tɛ sɔn ka foyi kɛ bilen saka donc I donna nkalontigɛ la mɛ na munna e m'o fɔ ne ɲɛna ne ye ɲininka e ko foyi tɛ yen donc I ye nkalon tigɛ ne ye sisan
o do ni jogo la sino kun ti jogo me o do ni jogo la sa e da man dabla ha Afrote. melo Nana kuma dɔw fɔ e hakilina faamu. Mana na kuma dɔ fɔ o muso ka jogo a jogo min na. Kuma tɛna faamu o de kama ne bɛ nin ne b'a f'i ye hali dumuni ne t'a sɔrɔ k'a dun yan nɔ ni e de bɛ yen nɔ ne bɛ se ka dumuni dɔɔni dun. I ko mun? Kuma bɛɛ an bɛ mankan n'e bɔra ka ban mankan dɔrɔn. Mankan dɔrɔn. Saya Nana ko k'ale ɲɛ tɛ fɛ ka ne ye ka d'a kan ko dɔw ma fɔ cogo min parce que ko n'a kun y'a dɔn a bɛ k'o bɛɛ fɔ a b'o kuma de fɔ ko ne de nɔ yan ne ka tere juguya de ko ne ka taa butigi la ko ne tɛ taa butigi la ne kɔni t'a dɔn aw ko kun baro e de n'a y'a kuma kɛ wala k'ale ka denko gɛlɛya ko ne yɛrɛ de ko ni ko ninnu kɛ ne tɛ fɛn fɔ e ye ka d'a kan i bɔra gɛlɛya mun ne nana ko n fana bɛna nin kuma ta an faamu o de tuma ne tɛ ka kuma n'a yɛrɛ kuma ne kun tɛ kuma ni e tɛ yan nɔ ne bɛ taa dumuni kɛ kɛnɛma ne ka dɔgɔ du kɔnɔna na o bila la a mɛnna sisan ni ne y'a faamuya sisan ni ne tɛ du kɔnɔ n'a tɛ dumuni d'e ma Musaka o daminɛ a mɛnna a mɛnna mun de la e m'o fɔ ne ɲɛna fɔ sisan cɛ ne tɛ ka fɛn dɔ fɔ yɛrɛ Saka Nana mana wuli o bɛ kuma mun fɔ o ni e ta tɛ kelen e fɛnɛ mana wuli e bɛ mun fɔ o ni Nana tɛ kelen en fait mun de bɛ yen mun de bɛ ka passer ne tɛ mun kalama de aw bɛɛ bɛ ka kumaw dɔw fɔ a si ni si ta tɛ kelen quoi mais en fait n'a ye bila ci min na i yɛrɛ y'a kɛ i y'a mɛn kuma caman in ne t'a fɛ quoi e yɛrɛ b'a dɔn ne bɔra situation min kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la kuma yɛrɛ de man di ne ye bilen quoi ne t'a fɛ an ka ɲɔgɔn lajɔ nin kuma ninnu na quoi ne balima de ye mais o t'a yira fɛnɛ ko ne k'e minɛ k'e di ale ma quoi mais n bɛna an ka jateminɛw kɛ i y'a mɛn an bɛ tagali bila don wɛrɛ la weekend wɛrɛ ya ma ci dɔw bɛ yen nɔ quoi i y'a mɛn bon n bɛ na o la fɔlɔ. Sekali sai ma to jifin ta. Allahu akbar. Men nana mun kɛra ta i bɛ ko mun na i sabali dɔɔni da yɛrɛ o tɛ kuma ne ma kuma caman fɔ koyi e kɔrɔkɛ dun a bɔra a bɔra wala bi dɔ jumɛn Saka bi tɛ lundi de ya wallahi Saka ne ma f'i ɲɛna k'e tɛ ta k'e kɔrɔkɛ ninnu turu bɛ de bolo Saka e kuma da ne la yɔrɔ Saka i tɛ n dɔn de hali kun ka ɲini k'an dɔn fɔlɔ Saka ne de ko k'e tɛ taa i bi tɛ taa i sini tɛ taa i sinikɛnɛ tɛ taa wa Saka a kɛra ten koyi wa Saka bi ye lundi wa Saka e tɛ taa baarayɔrɔ na diɲɛ kɔnɔ i tɛ taa yɛrɛ de a ma don wɛrɛ de fɛ k'i k'i jɔ ka bɛna wagatiw lajɛ Saka e tɛna taa yɛrɛ de i tɛna taa yɛrɛ de e k'e lajɛ k'e bɛ taa bitigi la i yɛrɛ lajɛ jugu Sako fadenw sena samara popo pogodo patɔn jula kulusi e ka Saka la ba Saka e yɛrɛ de man di ne Saka de e yɛrɛ de ko man di ne Saka e kɛra ne cɛ balimaya goyara ne cogo min na kɛ ni mɔgɔ min ko a ɲɛ tɛ da i kan u b'a ka minɛnw cɛ u ka taa a ka so Saka e ni de ye joli kelen ye
Wa e ne de ye kelen ye. Ne balima ni mɔgɔ min ko a ɲɛ tɛ da o kan o fana ɲɛ tɛ da ne kan. Saka ne de tun b'a fɔ don wɛrɛ a Saka bila ɲɛ an ka taa butigi la. Wa Saka ni midi sera n'i nana dumuni ta la n'i y'a sɔrɔ dumuni ma mɔ kana kuma dɛ i sɔrɔ butigi la i bɛ taa dumuni san. N'i nana sɔrɔ n ka dumuni ma mɔ mɔgɔ min kan ka dumuni tobi o b'a taga yɔrɔ fɔ. Saka t'i bila don wɛrɛ la dɛ i bɛ bila ɲɛ sisan an bɛ taa butigi la an bɛ taa feere daminɛ. I y'a mɛn don wɛrɛ ko t'a la bilen. N'a o ka di maa min ye i ka to ne ka du kɔnɔ n'o man di maa min ye i b'i ka minɛnw cɛ i ka taa bila ɲɛ an ka taa i bila don wɛrɛ la dɛ bi. Saka bɛ sɔn ka nin kɛ ne la.